Menula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي على تنوك أول المنو سيرني كسينيا فكاكا يا كيدي محمد صلى الله عليه وسلم. Jadi damini memang ini kalau ni musuh fi ukajigi ukana ukasi rota barang amse damini juga mina donc talibatu ubayro uka do kini kuno kata usigi rota ame kini duma uka bismillah at-talibat Muhammadu sole bana uka do kafo ame musabu bi yoroyi adona no ni oyi ida le akakala so mi daru rashad mi krekerle no musmanu ulu la kalali kama anu la durushili kama ambe ulu jabalala bi rama femini muka promotion konontona ino de dufa tasai minu nye kurana durushi akakala so ina amena je kuluka nyina jawde ke nyogon fe bi o mana mega kalande muso makono uka jigi ukana alibatu ukana ambe kuluma kono mo so lembe an mo nyebe ana mo yanga kresoro ubela jilen ka bunyabe anga korofora ninkenei ninyasigi ko kono tunadi samosa grupu kura akenei abesigi kalanso bami okabonyani okamani okakulushili kono darul Quran wal hadith tuba hadaka majmuat Sayyida Khadija bintu Khuwailid ani akabuku minye darashadi badala bugu ani musabu abela jilembe obonya ani okarama konana ku kana dron nuna unina shiru tuba da miname kulle ba kono ay wasra ba bulu أنا الإسلام وأودبني وبالإيمان قرمني فعشت رعوم آنية بعد لعل ظلفتني بإسلامي سمتروني وسلت بشر بدني كتاب الله نور بأسلمت بيمرني فيمسيني أو الدنيا وبالجنة يمرني برب أسلمت وجهي فارقبه ويرقبني إذا الآواء نادتني أيا من ينوني أجل الناس أن تسلو بأمر الله شرفني أليس الله أودبني لأبدي قاد كذبني أليس الله أودبني لأبدي قاد كذبني أليس الله أودبني وبالإيمان قرمني فعش روم وانية بعد لعل ظلفتني بإسلامي سمتروني وصنت بشر بدني كتاب الله نور بأسلمت بيمرني يمسيني أو الدنيا وبالجنة يمرني برب أسلمت وجهي فارقبه ويرقبني
إذا الهواء نادتني أيا إن منه ينوني أجل الناس أن تسلو لأمر الله يشرفني أليس الله أوجبني لأبني قد كذبني أليس الله أوجبني لأبني قد كذبني أليس الله أوجبني لأبني قد كذبني أنا الإسلام أوجبني لأبني قد ماني شرمني فإشرهم وانية بعد لعل ظلفتني بالأسلام سمتروني وسنت بشر بدني كتاب الله نور بأسلمت بيمرني فيمسيني أو الدنيا وبالجنة يمرني بربي أسلمت وجهي فارقبه ويرقبني إذا الأهواء نادتني أيا إن منه ينوني أجل الناس أن تسلو لأمر الله يشرفني أليس الله أوجبني لأبني قد كذبني أليس الله أوجبني لأبني قد كذبني أليس الله أوجبني لأبني قد كذبني الإسلام أوجبني والإيمان قرمني فيشروا مؤانية بيد لعل ظلفتني بإسلامي سمتروني وسنت بشر بدني كتاب الله نور بأسلمت بيمرني فيمسيني أو الدنيا وبالجنة يمرني ربي أسلمت وجهي يرقبه ويرقبني إذا الأهواء نادتني أيا إن منه ينوني أجل الناس أن تسلم لأمر الله يشرفني أليس الله أوجبني لأبني قد كذبني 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 الإسلام أوجبني وبالإيمان كرمني فالشرور موانية بعد لعل ظلفتني إسلامي سمتروني وصنت بشر بدني كتاب الله نور يسلمت يمرني فيمزيني أو الدنيا وبالجنة يمرني بربي أسلمت وجهي فارقبه ويرقبني إذا الأهواء نادتني أيا إن منه ينوني أجل الناس أن تسلو لأمر الله يشرفني أليس الله أوجبني لأبني قد كذبني أليس الله أوجبني لأبني قد كذبني أليس الله لأبني قد كذبني ونجح بس Unshuhuda fulani akasiru
donc halsa sani ushuda mo flano kan labin ka sabati an ga non bismillah minu ni kenesro mo farale be an kan ngati na mi be kan sui paji de tula an minu be kan sui roberula ani ko fe minu be an sui o blajelen ka foli kambe an fe anu ka wal madoka mamu na faranka ka kene ka bonya sabati ni oye fa konontona no de promotion konontona ulma groupe konontona ni akadi chomina asira le la touré so mi pour na dushiro ni dem sanu la molini ulam marali kene oruka poli ko konontona ande o koneka poli mi ani promotion mi ni anya to ni abunya ka kada an fani anga torbani anga dinala sela alemi tanyene ndo ni ngatina ni ode a Sheikh Alhaj Yaqub Kamara ni bela jile mbado ka fo kole Yaqub ni groupe yi abunya atogo dala ale ka promotion do nga karama o talendo kadi Aminata ba chekoro yarama afana be kerenka otmana duna minu nana ka faranka ni kerenka au belajen ka bonyani au ka karama be anfiano au ye bismillah ambekum bidoina hakilla mamu wani nani ka kurana bena time bi ni gatema mla mamu wani nani uleka ili abe openeka otmana ambeka nashirum fulana mogo makono na mala bi ameta kale muso ka kote ba ambeka ode makono yosi aina hiya aina huwa kitabu غيره فلانا كاغا فلانا ndam yosi be fo sambe ni yosi masi ame temeni damine abila ko ana amena taliba jaje gausu tera amma ko be ala aka gere anna yano jaje gausu tera ne yakala ni mi be yano amena qur'ana di alema milani qur'ana kala kanye inshallah taala ka kene ka daile ni oye ka sankrota ni oye bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين
صدق الله العظيم. شكرا ننتوني الطالبة جاجي غوسو تيراي عليه آية دمدون كلاني كبارين كدايل نيوي أتمنى أمبي ونشودا كونفلانا مغو بسم الله ولا سان كلانو مسكو بسيروتا كني بابولو كتاب الله للأرواح نور تنال بالسعادة والسرور إلى درب الهدى والخير يهدي وللجنة يوصل من يسير. كتاب الله كتاب الله للأرواح نور بارك مودع البركات فيه فليس لفضله أبدا قصور فمن بركاته عقل سليم ورأي صائب فكر منير ورأي صائب فكر منير. كتاب الله للأرواح نور تنال بالسعادة والسرور إلى درب الهدى والخير يهدي وللجنة يوصل من يسير. كتاب الله للأرواح نور. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى فإن السعي منكم لن يبورا جنيتم من ثمار الحسن حسنا وأقبلت العطايا والأجور. كتاب الله للأرواح نور تنال بالسعادة والسرور إلى درب الهدى والخير يهدي وللجنة يوصل من يسير. كتاب الله للأرواح نور. بيوت قبله كانت قبورا فأحياها وكان به النشور تنزلت السكينة في رباها وأمطرها من الرحمات نور كتاب الله للأرواح نور تنال بالسعادة والسرور إلى درب الهدى والخير يهدي وللجنة يوصل من يسير. كتاب الله للأرواح نور. وللقرآن فالنبس وناسا فغيث الفضل آثان غزير نعيم في الحياة ومكرمات وفي يوم الدين إلى الخلد المصير. كتاب الله للأرواح نور تنال بالسعادة والسرور إلى درب الهدى والخير يهدي وللجنة يوصل من يسير. كتاب الله للأرواح نور. كتاب الله نلت الشرف ونلت الجاه صرت من أهل القرآن صرت من أهل الرحمن. كتاب الله نلت الشرف ونلت الجاه صرت من أهل القرآن صرت من أهل الرحمن. إن القرآن له فضل أولها حب المنان يرضى الله تعالى عنا حين تعلمنا القرآن. إن القرآن له فضل أولها حب المنان يرضى الله
حافظة كتاب الله نلت الشرف ونلت الجاه صرت من أهل القرآن صرت من أهل الرحمن يا حافظة كتاب الله نلت الشرف ونلت الجاه صرت من أهل القرآن صرت من أهل الرحمن في اليوم الآخر إن جنة نلبس أبوين التيجان تجوى قارن نلبسهم في الجنة أهل الأوطان في اليوم الآخر إن جنة نلبس أبوين التيجان تجوى قارن نلبسهم في الجنة أهل الأوطان يا حافظة كتاب الله نلت الشرف ونلت الجاه صرت من أهل القرآن صرت من أهل الرحمن حافظة كتاب الله نلت الشرف ونلت الجاه صرت من أهل القرآن صرت من أهل الرحمن أبانا Kabana, yɛrɛ ko k'a banna. Donc a banna aw ni ce aw ye sigiyɔrɔ ta inshallah. Ma taliba Safiyatu Kuma ka gɛrɛ an mako b'a la. Safiyatu Kuma. An bɛ kuranna sigiyɔrɔma filanan di ale ma a ka yadamadenw kalan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله إلى صراط مستقيم di an ka dunanbaw ma minnu bɔra kolen ka na nin cérémonie ka na yakubaya an bolo groupe caman dɔ mɔgɔw caman dɔ minnu nana ka na nin jɔyɔrɔ in fa kolenkaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko u ni ce u nana kolenkaw olu ka kunnawolo kɛnɛ kan ka da ka kɛnɛ in n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na a bonya ani a promotion o tɔgɔ dalen bɛ Cheikh Yakubu Kamara la ni bɛɛ lajɛlen kalama ko kolen Yakuba a denw ni a mɔdenw ani
ako kenyon o bela jelen kene soro ku ka bismillah ambe kin nu quartier bela jelen tola ambe anga chokorba ba si soko wole akana da kunyam flage ka ka dunon bismillah quartier chokorba do odmana si soko ambe ha to ni ka fera kana da kunyam flala se ka dunon bismillah quartier bela jelen tola folini wala mando ambo tanko nyesi anka docteur bama a docteur Said Mahno Baba Silla ittihad ulama Afriqiya aminam ani kala nyoro infana mushifu bado abe kene kan ambe afo ka wala mando ani abaraka nyom bela jelen ku bela jelen ga bismillah anga kene kan basi so bismillah kuma be ale bolo quartier bela jelen tola aka bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Ambe foli folo mogo sinya seya kana kene kaya ma foli ba be quartier Cekoroba be togola ni quartier Musokoroba be togola ani demission be togola awa mogo ku ke nyogon chaman be nolu tanya na ko be dagu ela bi Cekoroba dagu nan la sigida la mo foli la si jama bema no bora e leila nana ya ninja tiki folo membala sigida na woine ne de naka dasi na nyokona anana ya fana anana ayi kalifanela akon fasi soko nyin kalifela anyi jama tiki mo ba nofe ayi kalifa dafa ayi ne ka fai ayinka fembe ate foi la tike na ma fo fasi soko mbe ninke mba sarila mbo foli kaye ka barka daye ka duawu kaye ibe dendo wule ati do denye ibe dogoni do soro ati do dogoniye menyi ka dem place la ika kan ka fo ka barka da kuma macha mere dugutigi ni mere de dugutigi awa ka mere fana ka foli la se nana aw ko kuma be me ko na manna nka ka foli la si jamama ka mere ka foli la si jamama mogo ni nana ambe ala deli nana chogo me hera le ka segi hera la sa ambe hera kene de ka awa hera kene udu aw ye hera yi ala ka hera kanye ala ka hera kanye anje na sabari menga ala ka sabari dama ala ka sabari dama sali ala Muhammadu ka foli ke jama be ka yafama ambe foli di basi sogoma ale min kumana quartier bela jelen togola ni ngatina ko aniche ni ngatina anga delegation bola Touba Darou Hadis kana nin kene kana joro darwan si joro jo ala u yekene soro ala Muhammad Tawil Muhammad Abdul Qadir ana al Bashir Dukri ka bol Touba ani uni mo gore mun nana u yekene soro kuka bismillah folini wala mando ambodi ittihad al marakiz al qur'aniyya wal halaqat anyama danga abe kene ka Sheikh Musa Jenepo abe kene kan ambe afo ka ittihad marakizi mo bela jelen fo kudo aka bonya konana Sheikh Alhaji Tidiane Kuma ani Sheikh Alhaji Madala Kuma ramahimullah uka folika ani dua ubuye ka fami mo be kana ujo rofa ambe dua ukuye kuka bismillah ambe ku ninkenen kan nambola insisano ambe taka kalanero ile nyama ya so o kada kunyana mudira Asayida Leila Saïd Touré amena dakunya di alema pour que abseka ka kuma kan lase chugomina minita utan sankri re tola so déplacer en fait abseka ta amena kuma sabaki ante shi OK kika to ni oh na atwale ka baraje kata ndio nga santo Kala dola. OK
Nalaya. Sisano. No. Sisano kalanyoro. Anyema ba node asida leila saiture. Amena aleka dakunya lami. Mingati kono. Ninkene dakunya flamba bolo abena olase ama. Aka bismillah kaulagana ka halsa ambe kene minga abonya ani akarama odilendo aminat ba chokoro yara ma ba bele maro abiyara kene aden faya bela jere ka ke baku ka kirenye o talendo ka di alema ko aka bismillah abonya kono akarama kono donc ma mugan nani noye musmani mugan nani ulude ka timili baby ulude ka dafali baby ambe oluka jonjon keneka mabe seyda bolo Leila Touré aka bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحانه وتعالى هو الملك الحق المبين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل بيته الأطهار وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أصحاب الفضيلة سيداتي ساداتي الكرام، صاحب الفضيلة والي المنطقة السادسة، رجال الدين الكرام، معشر الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ka tanganyini masai fe subhanahu nye anaw kelengelen bela jelenye ala ka kisike anaw ye ani tanga ka demenyini ala fe demen ko tige bali e masami ka demenyi aka demeke neni awye aka hina anawla tanu be bi segi masami ma ala de do dan fe be tigi saniya ye masakele min tayi ani korota ala de do ale ta de yitniya masanyuma ka kisi nyini ala bolo ani nema aka jidi ka chaya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anaka sodunge sanimaw anaka sahabaw minun kera here mowiye ani jongo jon tura ko kunu fo bi fo kata dugu kolo meleke domi ala ka hereke anu ye kan fara kira ka jama ka sara mele do nani baw bunya tigiu ka foli di awma mfaw mbaw ani mbalma chema ana musumaw anga nyamogo ba no ye commune 6 nyamogo ye ananga makorobaw sigida kono ube bunya be kuma ina masa taala ya ka dine kalifa cheba minuma jamana inkono ani jamana koka kerengere ne nyala rabitatu du'ati wa da'iyat المجلس الأعلى الإسلامي اتحاد علماء إفريقيا مراكز ومدارس المراكز القرآنية الهيئات والمنظمات الخيرية بارك الله في الجميع وأكرم الله مثواكم. معاشر الآل الكرام، آل كوما وآل همداو، آل الشيخ بابا مغني وآل بيتي الكرام سعيد توري في سيغو وبامكو، أبنائي البرر عبد الله وإخوته، معالي أسرة الشيخ الحاج كولي يعقوب كمر رحمه الله ورحم جميع الموتى وأفسح لهم قبورهم. سعادة المشرف العام لدار الرشاد دكتور سعيد بابا، أسرة الشيخ عبد القادر دكري، المشرفون على رعاية سير الدروس في دار
rashad usratu sheikh bachakoro yara fi segu wa bamako rahimahullah idarata qism al-khiyata wal aqsam al-ukhra بمركز خديجة رفيقاتي على الدرب سيدة بنت الدكري آمنة الدكري فاطمة بابا مانغاني وفاطمة أخوات زينب وأخوات أم سلمة أهلا بكم أهلا بكم ومرحبا أيها الوفد الكرام من سيغاسو من كوشالا من موريتانيا وولسبوغو وجميع ومن كل فج عميق أكرمكم الله أكرمكم الله مبالما مباليون نيوفولي كاوني نيكا دو أولا كيا فدلي كأوفي نيرلا أو كاكا نيا فما دلي نينا يدوفا كدوتو من تورا أودي كاتشا ngambado au beka kani ufuli keneina nganene au kaka foli taka nyesi mami numa ode la ne yolu kerengera ni foli bini sigi ina ni kene ina bido infenena anga dine jonjon tabagaw mami nun jora ala ka dine koro dine chebaw rabitatu duati ni daiya ane mijnu togofa ame pi kata se ho conseil ma ani ulama afriqiya les ulama d'Afrique ani kurane durusili yora minun bilalembe kurane kalankola ani anga to minun sigilembe ka hereke adamadenya yi munazamatul fariq ani zakat fondation madame Njai Mariam Kulubali alena ka biro mogo darul Quran wal hadith ananga alimami baw ananga wajulu kala baw anin karamogo anin baranyogo ko foli baw ye kawni che ni yaw yere yokodi mogo bi foy ka yere yokola kawni che kawka je aka foli ta ne ka nga foli da au ka foli kan ka nyesin kumala kawma kuni che ka nyumana abi koro ne yoro abi koro e yoro nyumante koro ala yoro nebi nyine ebi nyine ne nyumanke ra fami masai nyine balide wama kana rabbuka nasiya kunu che kunu bara min kera uni chebi du ko le bi meleke kan ko into sena insha Allah ala ko ke anuye ka hama dawra fo ku yendeme ujora foli buye minum balola ala ka nyeme nyogona minun tanyana ala ka hinu laka ya fauma anga chokoro banyuma baba mangane kanti nyina ka foli ko ka foli ke anga demaya ye segu ani bamako ne fa nteri ba sedu ture ka foli ke akademi se bela jelenye ala ka barkadu ani shila abdallah nteri ndogani ana koro ana dogo ka foli ku be deminu nyene deme ka walideun ladun umu nyetiga walideun na kwamba kelembe kuuta uyendeme ka sabali ka kun oye waliden lamo dia donena oya no yambulu abdallah bifo ini doganu ani koro chemaw ni musomaw sheikh la yakuba kole kamara anga hine kai ala ka ya fama ka hinama ya rabbal alamin anislam sube ala ku kabru noro anga docteur baba said sila ale min jolembe ni bara in ka to ka blasrali uke nando na ni hakili na wa hakili na ka yirala abe blasrali kanye ani darul Quran wal hadith oluminu fana sigilembe ka andeme demsenu ka kalanko chogo yaula ka karamugo deme bara bi se ka nye soro kan sinsin ka korata soro chogo mi foli bi be anga kutir mogo an se ka nyina awko section be markazi Khadija kononana ka damine jardin ka ta se lycée ma ani section tew nyina tise ka kawko aw joda buyena ko jugu adamaden dlanina malika nyata barawla aw niche ne badew ne teru minun kala ne mademe bagaye kane sin sirainka ka kenyene je bagaye ne ma sayida binta dukure tise ka nyina ko aminatu dukure hippodrome na mama ngane fatima to mangane ani mbalma muso akhawatu zainab akhawatu salma aka haketu mbalmaw nunu foli ye jago ya yinima
ni ma fam tongona manogo den fa ka foli di aw ma den fa nyuma ne denw minnu sigilen filɛ ne se ka aw to ye ni ya kuma laban aw ma ɲinɛ tɛ Allahu akbar kabakow de bɛ ala ka baara la kan kanu ka koto n ta la busan tɛ du kɔnɔ kan bɛ mɔgɔ bugɔ nka ni ɲɛ kumuna min kɔrɔ o bɛ dɛsɛ dayɔrɔ ni sigiyɔrɔ la aw kɛra den ɲuman ye faw ni baw kaw ni ce ala ye danaya dɔ di aw ma aw y'aw kun jɔ a kɔrɔ k'a ta n'o ye den mara ye délégation min nana ka na anw ka kɛnɛ bonya an bolo ka bɔ région na Sikaso Kucala Mauritanie-kaw bi kɛnɛ kan Welesebugu-kaw bi yan jama o jama nana yan jatigi ɲuman ye ala de ye ala ka bɛɛ sɔn i ka ɲini fɛn na ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw ye ka foli di aw ma o kɔfɛ daminɛ la ka taasi ɲini aw fɛ aw ni ne an ka deli ala fɛ k'a ɲini ala fɛ a ka hinɛ jigin a ka yafa jigin an ka banbagatɔw bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔlenw ni kuraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la n ka sotigi n tɛ ɲinɛ dɛ Muhamad Sila ala ka hinɛ a la ka yafa n ba ni n fa olu minnu tun kɛlen bɛ ne bolo teri ye ani gindo fɔ ɲɔgɔn ni kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn ye ba ni fa ala ka hinɛ u la ala ka ye nɔgɔya ka dali nɔgɔya ka n'u fara rasulu ka jama kan n ba a fila ni ɲɔgɔn kalo kelen ani tile damadɔ a fatura tile 10 a denkɛ tugura a kɔ ala y'u kɛ taama ɲɔgɔnma ye alhamdulillah ala ma fɛn kɛ min ye juguman ye alhamdulillah an ka duwawu bɛ an ka cɛkɔrɔba ye ba Tijani a n'a balimakɛ Madala Kuma ani sabagatɔ bɛɛ ka duwawu k'u bɛɛ ye ala ka hinɛw la ka yafa u ma tabagatɔ kɔrɔlen ni kura denmisɛnnin ni maakɔrɔba bɛɛ Allahu akbar ne baw baara ɲɔgɔnya ka di nka jɛ o jɛ don dɔ a bɛ fara ala k'a fara ni hɛrɛ ye o de jɛ ka di Yakubu Bagayogo an b'an hakili jɔ a fɛ nin kɛnɛ in kan fɛn min nin kɛnɛ ninnu bɛ mɔgɔ hakili dayɛlɛ de k'i hakili jigin ni karisa ma sigi don dɔ nin kɛnɛ in kan an ma nin ɲɔgɔn baara caman kɛ nin hakili o bɛna joona dɛ o la an tɛ ɲinɛ an bɛ duwawu kɛ Yakubu Bagayogo ala ka hinɛ a la hali a ma mɛn kalo 2 a ka ca n'o ye walima a t'o bɔ an balimakɛ Abdalla Sakɔ ala y'ale fɛnɛ wele ja karisa ye n wele n t'a jaabi walima n b'a jaabi o tɛ ala ka wele la n'ala y'i wele i b'a jaabi ala ka hinɛ Sakɔ la Abdullahi Sakɔ saya ma kalo 2 sɔrɔ ala ka yafa ma an n'ale fɔlɔfɔlɔ de ye baara kɛ k'a daminɛ Yakubu Bagayogo nana fara a kan alhamdulillah ala ma juguman kɛ ala ka ɲi ala ka yafa ninnu bɛɛ ma k'u kaburu nɔrɔ ayyuha sadatul kiram ne ka maabaw aw ye kɛnɛ in bonya anw bolo aw ye bi diya anw bolo aw ye anw nisɔndiya denmisɛnninw ye sɛgɛn min kɛ sɛgɛn tununa u la bi baw ye sɛgɛn min kɛ ani faw ye musaka bɔ u nisɔndiyara bi u wasara aw nali bɛ ko tɔ bɛɛ lajɛlen bonya k'aw ni ce aw ka nali la Majmu'atu Markaz Khadija bintu Khuwailid min bilalen bɛ musomaninw ka kalanni kama ani musomanin ka mara kama k'a b'aw bɛɛ bisimila bi a nisɔndiyalen don a ka section min na n'o ye qismu tahfidil Quran mémorisation de Quran ka se ka kuranɛ durusi musomanin bolo ani k'a dɛgɛ a degi bolola baara la o tuma an b'o kɛnɛ min kan bi ko ka aw fo n'an ka nisɔndiya ye laɲini belebele min bɛ nin kɛnɛ in na bi n'o ye nin section in ka hami o de ye ka se ka musomanin dɛmɛ magodon ka kɛ ala ka kitabuba in na n'o ye alkur'ani ye a durusili dama tɛ dɛ i k'a lafaamuya i ka se k'a kɛ k'i ka ɲɛnɛmaya labɛn o de ye ala ka laɲini ye kuranɛ ko la silamɛmuso o tɛmɛnen ka se ka musow yɛrɛ wele k'u ɲɛsin ala ka nin kitabuba in ma o ye section in ka hami belebeleba dɔ fɛnɛ ye o y'a ka wulikajɔ dɔ kun ye denmisɛnninw dama tɛ maakɔrɔbaw k'u sen dɔ kuranɛ ko in na ko mɔgɔ sen tɛ bɔ ko in na k'u bolo dɔ kuranɛ ko in na ko bɛɛ ka kan ni kuranɛ ko in ye
ala soroli lan sira de do min man ka bila kɛrɛfɛ o tuma o min filɛ nin ye o ye ni section ka hami belebele ba dɔ ye kuranɛ kabako don wakati cogo kama nɔrɔ de don dɛ hakili la nɔrɔ don dusukun na nɔrɔ don wa n'a ye nɔrɔ bila i ka ɲɛnɛmaya la a bɛ kɛ hakili sigi de ye diɲɛ fo lahara o de la kuranɛ ko in tɛ se ka bila kɛrɛfɛ ne balimaw kuranɛ ko in tɛ se ka bila kɛrɛfɛ karamɔgɔw bi yan a ye kuma silamɛw ye ne hakili la Sheikh Ahmad Dukure kuma y'i ta i ka yafa n ma mɛ wagati ɲini fɛ dɔɔni don min na kuluwe dungow denmisɛnninw funangɛninw u y'u jɔ n'u ka tawhidu ye k'an bɛ to ala kɔ an bɛ ala ta masakɛ y'u bagabaga se b'u ka balima